La de la conodimie, walma les règles douloureuses, ni chamba don dysménorrhée là. Oye dimier, mimbe muso sega kusebe, kadaka idaka fo, ni muso ta keme o keme, mugandur keme sarala ba soro, abo sega o gajinatika konnana. Anfana ni demsanunta, munu shibe santan woro gase samugama, bisheki anduru keme sarala, awolu sega o gajinatika konnana. Non soro règle douloureuse no bege sege e kana joro e kana vidéo la je fokata fa bana kadaka mena fin temps meno nyefui ni sera ko don o bato adimi ate sege tuguni anga damde e bismillah nga chaîne ka ne to koy Ousmane Yaya Touré ne docteur ne fana mo ko dege kenya soro tugo nyumana anga vidéo na amna kuma règle douloureuse ka ni kenya tigla mo ko ba don dysménorrhée la o ye dimie aga gele muso chama ka jana tike ka banka soro amo soro abe muso chama soro kusebe nga abe soro fem fe min ba to abeke mino nyefu ni video konnana nga sono che iga do ngafo muso ka taika demsenia konnana ni shibe santan kele ka yele la dab segana fokata fo iga mino posi wati sera wati na noye sambidru nyogonai la dabo be jo wakati am sega muso famba mi am sego fo ab sega ke olula ko sebe ola o jilbom beke muso la kalo kono shenkili ma do be no e basoro no luka la dabo jena ga suru no ye sigli kuru e mun tabo jogoyala e basoro oluka jilbom sega na kalo kono shenfla nga e basoro oluka la dabo ga suru ko sebe kadaka la dabo e basoro sigli kurbe moyen be lombe sadike surmani fitini be no chamancheta be jamjam fana be surmani kata mogan kelena jamjam ta do fo bisaban durula do sara yeloka kalo no kle bisawai na soro tay kle mogan kelin kadaka mo chambe no u be nyiniga kanto level la fana nga video konna na question na be nyiniga like ka fo oluka la dabna chien fla kalo konna na ni yoro na mbo nyefo e wala say go famia kadaka o filbe mo chamanka ibisa min blay kuna droga blay kuna ladab na kalo kono shenkili nga na soro ga lada surmani misala na soro ga jilboy kalo kle folo na soro ga lada janyayi kle mwan kili donc kalo kle mwan kili ibina jilu were tuguni ote banay o iga lada janyade nga na soro ra nyogona ko jugo so jilbo do ga kessa no kuno kile ndronga do nyogonche jilbo wora ga ke ola absega foko banay ube fendo do igata docteur sola ga laje na soro mindo ni don na faka bon kusebe kada ko mo chamba ni ngalike na video konnana ani fana ni docteur Sola mo chamba ni ngalike lada nalite ko juwi fendo do akaino ali munu yo masawi comme ba donga ba ika nyefo de fitini mimi ka korba mimi na balikol damne shiun bol damne nakaba ika la famille ika nyefo ka fo na shisra ro dola jelim na bon aka dondola avec kechugo ne ka nyefo ka ko kada ga farafina no mo chamba no uti nyefo like udewi yo so devitini abta ko abto ko sola wala abto kulunga yoro la dron amso yoro la be balga jili ala do abna ni jawuli mo chamana abna mo chama hali wili kana ni ngol la bana yal mo chamana kadaga ujate sigituguni u wesran ko sebe abna ni sran fin minu wa akolo be se asuma fata fo janat ke bana wakati mina na mi e bamso yi iga nyefo ideni ka fo na shi sera ro la jili bob se kana la ko jugute o fin ala re fin mi da musola jili bote ke do re kama jili bobe ke wala sa kalo muso be konobara be labe ka denkura nali makono o denkura no be nali o tsega na tento no be na fo a dawro anabna blawro na o ga labe ni o labe na ka bla ni demana wala den blawro mi labe na no endometre no labe ni mikera wala o be tien o be bo kenema donc wala joli be bo musola o joli bo o be ke kalo ko jugute nga iga soro adola dimi misegana ni dimi nana lo ma fo règle douloureuse walma dysménorrhée ni amna kuma o de ka kosebe o dysménorrhée ale dobe na le dysménorrhée primaire ani dysménorrhée secondaire o suya flarido dysménorrhée primaire and dysménorrhée secondaire dysménorrhée primaire ale be ke wakati mina o ye muso manifitini aka lada folo nali wakati fo ata se shisra rodo ma tagale nyefe ave dabla no yi lada konodimi mi na kelbe damne soni julibo selise clé damado avec kera kon julibo na ligne walma ni julibo re na fana a dimme seka tagale nyefe alsa a dimi re fanga be bonya wati na kusebe oye ni julibo sera clé fla ka se clé saba nyogonama ngale julibo mi beke no yi
dysménorrhée primaire n'o ye laada kɔnɔdimi gɛlɛn min n'o bɛ fɔ dysménorrhée primaire ale min bɛ kɛ n'o ye fɔlɔ ye o tɛ kojugu ye ale la tagalen ɲɛfɛ a bɛ dabila a yɛrɛ ma olu tɛ bana ye o bɛna ɲɛfɔ ye o bɛ kɛ cogo min na min b'a to o bɛ kɛ muso la n bɛ n'o ɲɛfɔ ye maintenant dysménorrhée wɛrɛ bɛ yen n'an y'olu dysménorrhée secondaire n'o ye a filanan ye laada kɔnɔdimi filanan bɛ n'an y'olu dysménorrhée secondaire ale i b'a sɔrɔ musomanin fitinin a b'a ka npogotiginiya bɛɛ denmisɛnninya bɛɛ kɛ ka sɔrɔ kɔnɔdimi gɛlɛn o t'a sɔrɔ jelibɔ ninnu olu tɛ kɛ nka n'a ye den kelen den fila ka se den saba ɲɔgɔnna ma o kɔfɛ kɔnɔdimi gɛlɛn ninnu bɛna minɛ o wagati nka hali dɔw fana i b'a sɔrɔ hali n'u b'u ka kɔnɔdimi misɛnninw to ka n'u la u ka denmisɛnninya kɔnɔna na nka ni den sɔrɔla waati na la kɔnɔdimi gɛlɛn bɛna daminɛ o wagati n'an bɛ wele dysménorrhée secondaire ale tɛ daminɛ joona ale min bɛ kɛ o la a caman na o de ye ko gɛlɛnw bɛ se ka na o kɔnɔna na n'o ye banaw ye n'olu bɛ se ka kɛ sababu ye n'o bɛ kɛ i bɛ n'o fana dɔn nka laladon kɔnɔdimi gɛlɛn min fɔlɔ n'i kan k'o kun ɲini k'o dɔn o ye fɔlɔ in ye n'o ye dysménorrhée primaire ye n bɛ n'o kun ɲɛfɔ ye ale bɛ sɔrɔ min fɛ fɔlɔ o ye hormone dɔ bɛ yen nɔ n'a bɛ farisogo la n'o ye molécule dɔ ye n'an b'a wele la prostaglandine o prostaglandine ale bɛ kɛ sababu ye ni o bɛna kɛ muso la o bɛ kɛ cogo di ni muso ni i ka jour dangereux n'o ye i ka jour d'ovulation denkisɛ kan ka bɔ don min na ni denkisɛ bɔra denkisɛ kan ka na bila yɔrɔ la n'an wele trompe de Fallope ni denkisɛ tora yen nɔ ni cɛ ka denkisɛ mana a sɔrɔ yen nɔ walasa denkisɛ yɛrɛ ka former wala ka kɛ embryon ye ka na denwolonugu kɔnɔna na donc ni o ma kɛ donc muso ka denkisɛ in comme n y'a fɔ n ka vidéo tɛmɛna k'a fɔ o tɛ tɛmɛ heure 12 ka se tile 1 ma a tɛ tɛmɛ o kan o la ni a ma dilan ka kɛ denkisɛ ye a bɛ na denwolonugu kɔnɔna na donc denwolonugu kɔnɔna na a kan ka na bila yɔrɔ dɔ de la donc ni o yɔrɔ ni denwolonugu yɛrɛ b'o labɛn ka bila n'an b'a wele utérus ale kɔnɔna na tissu dɔ bɛ yen n'an b'a wele endomètre o endomètre in ale bɛ o labɛn ka bila i b'a fɔ ɲaga i b'a fɔ ni a bɛ kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ i b'a fɔ tubani an fɛ yan nɔ wala walima kɔnɔ wɛrɛw bɛ yen nɔ u bɛ jifiriden kɔnɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ ɲaga dilan ɲaga i b'a fɔ fɛn bɛ da ɲaga min kɔnɔ fa bɛ da ɲaga min kɔnɔ walima kɔnɔdenninw bɛ mara ɲaga min kɔnɔ o ɲɔgɔnna nid o nidi donc endomètre in b'o dilan ka bila donc o bɛ dilan ka bila ni walima i b'a fɔ den ka dilan an k'a fɔ li dɔrɔn den ka dilan i b'a fɔ i ka faamuya walasa i k'a faamuya o la endomètre in b'o min dilan ka bila den ɲɛ ni den nana walasa foyi kana na den sɔrɔ den ka kɔrɔbaya ka fɔ ka taa se jiginni waati ma o min bɛ labɛn ni denkisɛ ma former ni denkisɛ ma labɛn ni embryon tɛ yen nɔ endomètre in nafa tɛ ale la tuguni o la komi nafa tɛ dilanna ka ban fɛn tɛna den tɛna da a sanfɛ foyi tɛna kɛ a la foyi tɛ yen nɔ bon nidi bɛ yen nɔ mais nidi ka a nana a kan ka kun min ɲa a kan ka nafa min ɲa o nafa in kun tɛ yen tuguni n'o ye den tɛ yen tuguni donc o la embryon komi embryon tɛ yen nɔ donc o la ɲaga in o bɛ tiɲɛ donc maintenant o bɛ bɔ yen nɔ il faut que o ka bɔ muso kɔnɔ walasa kɔnɔnugu ka ko ka bila kalo wɛrɛ ɲɛ tuguni donc o kɛlen bɛ kɛ o de bɛ na ni jelibɔ ye endomètre in ale ni embryon minnu ma former ni muso ka denkisɛ min n'o tiɲɛna n'u nana donc olu bɛ bɔ kɛnɛma o la jelibɔ bɛ kɛ o de kosɔn kalo o kalo muso ka jelibɔ bɛ kɛ jelibɔ tɛ kojugu ye jelibɔ bɛ kɛ de walasa muso kɔnɔna ka se ka ko ka bila ka labɛn ka bila ka dilan ka bila den wɛrɛ nali ɲɛ ɲaga minnu dara n'olu ma ni den ma na olu bɛ se ka bɔ yen cogo min na walasa ɲaga kura bɛ se ka da walasa ni kɔnɔ taara waati na a kana sɔrɔ den dayɔrɔ bɛɛ labɛnnen don ka ɲa bon a fɔ kun ye tantɔ terre à terre la walasa e k'a faamuya fɛn min don voilà donc mais i y'a sɔrɔ sisan nɔ muso minnu bɛ yen nɔ k'a fɔ muso denmisɛnninw bɛ k'a fɔ kɔnɔdimi gɛlɛn b'u minɛ o bɛ kɛ cogo min na ka d'a kan denkisɛ muso ka denkisɛ ni cɛ ka denkisɛ ni o ma na komi n y'a fɛ cogo min na ɲaga min ni nɔgɔ min bɛ yen nɔ endomètre min bɛ yen nɔ ni olu ma se ka olu kun ye mun ye olu ma se k'o lafa olu tun bɛ ka min kɛ ka den ma kɔnɔ o ma se ka kɛ o la jagoya nɔgɔ nin bɛ bɔ mais n'o bɛ bɔ o bɛ bɔ cogo di voilà o cɛnnin bɛ bɔ cogo di o bɛ bɔ cogo min na fɔ denwolonugu ka contracter c'est à dire a ka gɛrɛntɛ walasa nɔgɔ nin bɛ se ka pousser ka bɔ kɛnɛma jeli nin bɛ se ka bɔ cogo min na o bɛ se ka jeli o bɛ bɔ kɛnɛma cogo min na o bɛ kɛ ni hormone min ye ni molécule acide gras insaturé min ye n'an b'o wele prostaglandine bɛ kɛ sababu ye n'o bɛ kɛ ni prostaglandine tɛ o tɛ se ka kɛ mais i b'a sɔrɔ muso denmisɛnninw fɛ yen nɔ prostaglandine ale fanga ka bon kosɛbɛ ale ka ca muso denmisɛnnin fari la kosɛbɛ o la ni ale dun ka ca contraction fanga bonya ni contraction fanga bonyara dimi fana fanga bɛ bonya o wagati o kama muso denmisɛnnin fɛ yen a fanga ka bon olu fɛ yen kosɛbɛ ka tɛmɛ muso minnu kɔrɔbaya la fo n'a sɔrɔ ni a kɛra bana ye n'an wele dysménorrhée secondaire ni bana yera kɔnɔna na n b'a dɔn i ye nin yɔrɔ faamuya o bɔlen kɔfɛ
i bɛ se ka fɛn wɛrɛw bɛ yen nɔ fana hormone dɔw bɛ yen n'an b'o vasopressin n'ale fana cayara farisogo la o bɛ se ka na n'a ye fɛn wɛrɛ bɛ se ka na n'a ye fana n'an b'o insuffisance lutéale o bɛ se ka na n'a ye fana muso denmisɛnnin fana n'a y'a sɔrɔ a ma kafoɲɔgɔnya daminɛ fɔlɔ bon i b'a dɔn k'a fɔ muso a bɛ hakɛ to musoya yɔrɔ la musoya daminɛ yɔrɔ la donc musoya daminɛ yɔrɔ sani muso ka kafoɲɔgɔnya daminɛ yɔrɔ datugulen don ni fɛn dɔ n'an b'a wele hymen o hymen donc ni muso ye kafoɲɔgɔnya daminɛ o de bɛ fara ka bɔ yen nɔ walasa cɛya bɛ se ka don walasa ka faamuya o min hymen bɛ yen nɔ en tant que ale ma bɔ yen nɔ kɔnɔdimi gɛlɛn bɛ se ka muso fana sɔrɔ o fana y'a kunba dɔ ye o de y'a fɔ ni muso ye kafoɲɔgɔnya daminɛ a bɛ dabila o de la a bɛ fɔ o kama donc o hymen n'ale bɔra yen nɔ dɔw la caman na dimi bɛ dɔgɔya kosɛbɛ muso fan fɛ ani fana fɛn wɛrɛ bɛ se ka na n'aw ye dystrophie ovarienne o fana bɛ se ka na n'a ye ninnu bɛɛ ye fɛn minnu bɛ se ka na ni kɔnɔdimi gɛlɛn ye ni minnu bɛ se ka na ni fɔlɔ kɔnɔdimi gɛlɛn fɔlɔ min n'an b'a wele dysménorrhée primaire dysménorrhée secondaire n'o ye filanan ye ale bɛ se ka sɔrɔ bana dɔw fɛ n'an b'a wele endométriose a bɛ se ka sɔrɔ o fɛ a bɛ se ka sɔrɔ fana dystrophie ovarienne fana fɛ i b'a dɔn n bɔra ka min fɔ ka tɛmɛ a bɛ se ka sɔrɔ fana fɛ minnu si kɔrɔbaya la ni u ka kɔnɔdimi gɛlɛn daminɛna a bɛ se ka sɔrɔ infection fana fɛ ni n'o ye musoya infection ye ni o kɛra ka mɛn ka kuntagala jan sɔrɔ a tɛ ka furakɛ walima a tɛ ka furakɛ ka ɲa n'a ye wagati jan sɔrɔ o fana bɛ se ka na n'a ye fɛn wɛrɛ bɛ se ka na n'a ye fana ni o ye bana dɔw ye n'an b'a wele myome walima fibrome olu dɔw bɛ se ka na n'a ye fana donc ou bien polype olu bɛɛ bɛ se ka na n'a ye fɛn wɛrɛ bɛ se ka na n'a ye i b'a sɔrɔ muso minnu bɛ yen nɔ n'u bɛ planning kɛ planning minnu bɛ yen nɔ tataw walima pikirikɛtaw n'a sɔrɔ ni oestrogène ni o ka ca la k'a dama tɛmɛ o fana bɛ se ka na ni kɔnɔdimi gɛlɛn ye musow la ani planning wɛrɛ bɛ yen nɔ fana n'an b'a wele dispositif intra-utérine n'o ye DI ye a n'ale dilannen don cuivre la i b'a fɔ i ɲɛ b'a la ja la cogo min na cuivre in o ye nɛgɛ misɛnman dɔ ye donc a bilenman don i b'a fɔ i ɲɛ b'a melekelen na cogo min na donc n'ale donna muso la donc o fana ni n'a dilannen don cuivre ye o bɛ se ka na ni kɔnɔdimi gɛlɛn ye fana ani dɔw yɛrɛ fana bɛ n'an wele stérile ni caman b'a wele mununa caman b'a wele mununa o mununa in n'ale fana donna muso la donc a caman na n'a sɔrɔ a dilanna ni cuivre de ye parce que dɔw bɛ o dilannen tɛ ni cuivre ye mais dɔw dilannen don cuivre minnu dilannen don cuivre ni nɛgɛ bilenmanin melekelen dɔ la olu caman na o fana bɛ se ka na ni kɔnɔdimi gɛlɛn fana ye ninnu ye fɛn i kan ka hakili to min na nka ni kɔnɔdimi gɛlɛn n'o ye règle douloureuse ye ni o daminɛna i b'a sɔrɔ taamasiyɛn dɔw bɛ yen nɔ muso bɛ se k'o jateminɛ a yɛrɛ la a taamasiyɛn dɔw i b'a sɔrɔ kɔnɔ bɛ dugumala bɛ dimi kɔnɔ bara dugumala o b'a dimi ani fana dimi bɛ se ka jigin dimi bɛ na kɔ la dimi bɛ se ka na kɔnɔbara kɛrɛw la ka na fɔ kɔ la ani fana a bɛ se ka na ni kunkolodimi ye muso dɔw la a bɛ se ka na ni kɔnɔdimi kɔfɛ kunkolodimi o fana kɔfɛ a bɛ se ka na fɔnɔ nege a bɛ se k'o bila dɔw la a bɛ se ka dɔw yɛrɛ la fɔnɔ a bɛ se ka kɔnɔboli bila dɔw la dɔw fana sɔnni laada kana waati na sɔnni joli bɔ ka daminɛ i b'a sɔrɔ sin bɛ se ka giriya dimi bɛ se ka kɛ sin na nka dimi fana bɛ se ka taa ɲɛfɛ fo kana se laada se a cɛmancɛ ma jeli bɔ se a cɛmancɛ ma n'a sɔrɔ tile 4 don sa fo ka se tile 2 ɲɔgɔn na walima se tile 3 ma i b'a sɔrɔ sin bɛ se ka giriya sin nungo bɛ se k'a tigi dimi bɛ se ka k'a la nka ni ladabɔ n'o banna walima sɔnni ladabɔ joli bɔ yɛrɛ ka ban i b'a sɔrɔ a dimi bɛ tɛmɛ a yɛrɛ ma kɔlɔlɔ dɔw minnu bɛ se ka ye a la i ka dɔn k'a fɔ ni laada kɔnɔdimi gɛlɛn n'o ye règle douloureuse ye ale n'a sɔrɔ a daminɛ don n'o ye fɔlɔ ye n'o ye dysménorrhée primaire ye kɔlɔlɔ tɛ ale la tagalen ɲɛfɛ a bɛ dabila muso mana den sɔrɔ daminɛ ani sin bɛ ka kɔrɔbaya ka taa a bɛ dabila o tɛ baasi ye o kɔfɛ a bɛna kɛ hali a b'a ka laada ye ala t'a jate a tɛ bɔ a kalama yɛrɛ ka d'a kan a bɛ jeli dɔrɔn de dimi foyi tɛ k'a kan mais dysménorrhée secondaire o de la kɔlɔlɔ bɛ se ka ye o la ni o ye bana minnu ye ni o kɛra sababu ye k'o kɛ n'olu ma furakɛ a dɔw bɛ se ka na hali ni denko gɛlɛya ye i ka hakili t'o la kosɛbɛ i b'a fɔ n y'a layiru ta ye cogo min na k'a fɔ n ko n bɛna fɛn 10 minnu ɲɛfɔ i ye fɛn 10 min ne bɛ se k'o kɛ walasa laada kɔnɔdimi gɛlɛn in o kana ne sɛgɛn cogo si o fɛn 10 in o fɔlɔ o ye ni laada kɔnɔdimi gɛlɛn n'a daminɛna waati min na i bɛ to k'i ko jikalaman na n'a fɔra i ko jikalaman tɛ komi ka taa ji wuli k'i ko a la n m'o fɔ dɛ donc i bɛ ji wɔlɔkɔ ka ɲa voilà donc min mana min k'i fari la n'a t'i fari jeni voilà donc i bɛ to k'i ko la donc a tant que i b'i ko la a b'a to dimi a bɛ ta ka bɔ i kan joona o kɔfɛ fana filanan o ye i ka i da ka sunɔgɔ caman b'a fɔ nin yɔrɔ la k'a fɔ k'i da ka sunɔgɔ ka dimi to i kan i bɛ sunɔgɔ cogo di a bɛ se ka kɛ i bɛ na ne ɲininka o la yɛrɛ o la i bɛ da cogo min na n bɛ n'o ɲɛf'i ye i bɛ da i kɔnɔ kan n'i da i kɔnɔ kan i b'i yɛrɛ labila k'i hali lafiya o nafa ka bon kosɛbɛ
wala ni yo ke dalu mi kono ga ki yali lafiya a tawna be sino ko dimina don dimbe da don fo kata fo isno ko rawati na fo ki yera nyina re donc ibe wuli wat na tawna so dimitara ibsa mi yore ko fe sabana yi ni la da kono dim kele nana ibsa ga farku nyana jeke ate ko mi ga boli nga ibe to ka takama misenun ke wala ibsa ga fe no tay bolo ibe yera nyana je fem na ibe takama misenun ke wona fa ga bon ko sebe o be dimitara boyka a chamana dimi yere be ba ka so yali ma fura reta anana oye fen do be no nama wuli bouillon chaude ni ya fi nyabala jala choko mina ale glanindo manala do la ibe ji kalaya ya fi be ji wuli mais ate ko mi ka ji wuli mim sigi fare jeni wala ibe ji kalaya don ya ji wologo ka kono ka datu ni a datu ibe dagi jan ka dai kono sanfe voilà ya fi nyabala choko mina jala wala ibe dai kono sanfe la ni a dai kono sanfe la abato dimbeda ale nafaga bon ko sebe an fana dawre be no le coussin chauffant au coussin donc ni ale be siri kono la mais ale électronique la ma de donc biton balé la il va siri kono la donc il va finir wala jala chuko na fana il va siri kono la ni a siri kono la donc abato iba iraba a siri ka be ka a grente kono la doni donc abato dimme se ka tagaboyka mais nyami fo la no ye bouillon chaudi ale avec soro to jamono ka ado la bisega soro an fana ngal ni ma soro no ibisega ka an yere mi bisega no an yere fi no frafina bi nga no an bela jenema ibe serviette nyigi wala be ji serviette nyigi ji wolo ko lena o kalamani ibe o dai kono sanfe ibe dai kono sanfe abe dobo dimina ko sebe oye nanna ikaka mindo durna mu ni kono dimi willa ika dominike dumuni na faka bonko sebe ateko mi ni kono dimbila chamana ni go be dumuni ke dimbe se ka boya ga ti se ka dumuni ke awe mo ko wala donc mais ni nyamunu fosa ni oluke dimbe calme dimbe mada ni dimbe mada rabe dumuni ke kada kan ko mo bila abe do fara diminka aworona dumuni fendo be di koloshola ina fo café thé koko ni la da kono dimbe watina di koloshi koko duna ma fi kana koko do me ka do ko sebe voilà donc an fana igi koloshi non fromage viande rouge yo fi nyabala jala chugomina olu fe nunu olu fe mu se ka do fara la kono diminka viande rouge ale mayima kadaga l'acide gras mu be ala donc do fara prostaglandine o fangaka donc no do fara prostaglandine fangaka donc wala jagoya contraction fana fanga be bonya no ye dengulu nugo nga baram ge wala sa nogon misega wala sa jeli misega bo chugo na lada jeli botola donc bi do fara prostaglandine fana fanga ka do fara dengulu nugo ga contraction ka avec gueranteli nge do be fara ka no dun kera fana do fara e ga dinika donc kama gi koloshi ni bora ka femu fo sanno ani so problema bora ka mi fo san a wolon flana e gi koloshi cigarette la ani glo ani fɛn fɛn no excitant e ki koloshi la ni la kono dimbila kerengerana abeka ke wati na ki koloshi la kada ko be se ka do fara adimika ni mabola akayin ko sebe abato adimi yere fana be se ka no ya jona a shigna oye stressi noyi hami jugu ube joro jugu ni jeli boda na kono dim gelembe chambe joro wa fulu satola do dimbolu ko be hami jugu da no taru na boala o mi meke abe do fara diminka donc na kera kana joro ikira la blanc ikira hali lafia ibse gida ibse ga fendo yere ke kana yere joro kan yere hali yere torore fendo da bi teme wati ngurun ko do donc ni yere la blanc ibi relaxer lim ke bi far la blanc lim ke hali lafia lim ke o kayen ko sebe même se ga to la kono dimi fana afamba dimi famba obsera noya akonontona mina mi fe yoro la ni fenwi traitement naturel do no furakeli munun kasi ama se furatama yirbulu do be no nama wuli tisane ibse gale wuli kami le kono chien fla sogoma ani choufe yo fi nyabala jala jogomna ale yirbulu ale fana flori a bulu nunu ulu wuli likami anafaka bu ko sebe abe chamambo dimina ni be ga ke la kono dimi o te sege ani dawra be na le fenui yo fi nyabala jala jogona ale fana ale fenui fana ale nafaka bu ibse gale wuli fana ka ami le kono chien fla sogoma ani choufe ale fana nafaka bu ko sebe abato dimbe da ko sebe o yo kono to nay atana ni kono nim gelambe la wala no règle douloureuse ni
bɛ se ka min kɛ fana i b'i kɔnɔ i b'a mɔmɔ i bɛ se k'i da k'i jan voilà n'i da k'i jan i bɛ kɔnɔ in i b'a mɔmɔ voilà i b'i tɛgɛ dig'a kan dɔɔni voilà i b'i tɛgɛ dig'a kan dɔɔni a tɛ komi i tɛgɛ dig'a kan dama tɛmɛ i b'i tɛgɛ dig'a kan dɔɔni walasa pression dɔɔni ka k'a la voilà i b'a mɔmɔ nin cogoya la voilà i b'a mɔmɔ nin cogoya i b'a fɔ n filɛ ka kɛ cogo min na n'i bɛ k'ale kɛ a bɛ dɔ bɔ kɔnɔdimi fana na nin fɛn tan in bɔra ka min fɔ i ye min bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ ladala kɔnɔdimi na n'o ye règle douloureuse ye n'a bɛ wele dysménorrhée fana ne yali to nin na a bɛ se k'i dɛmɛ kosɛbɛ n b'a dɔn i y'a faamuya a bɛ na cogo min na a dimi bɛ sɔrɔ min fɛ sɔrɔ cogo minnu b'a la taamasiyɛn minnu b'a la ani kɔlɔlɔ minnu bɛ se ka y'a kɔnɔna na ni nin video in n'a diyara ye k'e ye faamuya caman sɔrɔ a la n'a sɔrɔ e m'a abonné Notre Santé sanfɛ e k'i abonné joona joona ani fana ni video in diyara ye e ka j'aime ta i ka cloche notification fana ta walasa ni video kura kɛra wagati o wagati Notre Santé sanfɛ e ka kɛ mɔgɔ fɔlɔ ye min b'a lajɛ yan nɔ f'i sigiyɔrɔ la i k'a dɔn k'a fɔ sibiri o sibiri n'o ye samedi o samedi ye n bɛ video kura kɛ kɛnɛya kan walasa e bɛ se ka sijan sɔrɔ cogo min na walasa i bɛ kɛnɛya ɲuman dafalen sɔrɔ i k'an bɛn o la samedi natɔ